Assalamu alaikum malien cani muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba aw bɛɛ lajɛlen ni su aw ni sɔgɔma aw ni tile aw mana kɛ k'an lajɛ ka bɔ fan fan fɛ an ka foli ni tanu bɛ ka taga aw bɛɛ lajɛlen ma aw denkɛ ni aw balimakɛ don Dirisa Mementa malien bi ye sibiri bi ye novembre kalo tile 11 san 2023 malien bi ye don min a yɛrɛ b'a dɔn émission yɛrɛ daminɛ cogo fɛ video daminɛ cogo fɛ a kan ka dɔn k'a fɔ ko nouvelle duman bɛ yen wala an b'a ɲini aw fɛ video a ka partage kosɛbɛ a ka cari a ka diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen sɔrɔ parce que don duman don kibaruya duman caman bɛ yen nɔ ka di aw ma an y'o fɔ aw ye k'a fɔ k'an bɛna sigi su in na ni ala sɔnna ma bi journée kɔnɔna la kɛlɛdaga kibaru don Kidali kibaru don armée ka kibaruya don kibaruya jumɛn bɛ yen ka bɔ Kidali bi kibaruya jumɛn bɛ yen ka bɔ armée yɔrɔ la bi kibaruya jumɛn bɛ yen ka bɔ kɛlɛdaga la bi ni ala sɔnna ma an sigi kun ye su in na o kibaruya de di aw ma o kuma an b'a ɲini aw fɛ video a ka partage a ka cari kosɛbɛ parce que kibaruya duman caman b'an bolo o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye armée ye kunnafoni di kɛ o kunnafoni di fana tɛmɛnen kɔfɛ an ye communication occidentale dɔ ye ka ɲɛsin kɛlɛ ma an bɛ tila k'o fana analyse aw ye k'a yira k'a fɔ ko an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na walasa a ka se k'o dɔn o fana tɛmɛnen kɔfɛ armée yɛrɛ bɛ ka kɛlɛ kɛ nin waati in na terroristes yɛrɛ u ka groupe composé len don ni mɔgɔ jumɛn ni ala sɔnna ma an bɛna o fana ɲɛfɔ aw ye o kuma video a y'a partage kosɛbɛ ni volume ka ɲi signalé parce que ɲɛ b'a la dɔ bɛ ka volume ko kuma sɛbɛn dugumana la ni volume ka ɲi mettez oui si le volume est bon ouais Moriba dɔrɔn de bɛ ka volume ko kuma fɔ sinon mɔgɔ wɛrɛ tɛ ka volume ko kuma fɔ ni volume ka ɲi n bɛ fɛ mɔgɔ dɔ ka sɛbɛn volume si le volume est bon si le volume est bon a kɛra minnu jɔ dɔrɔn a ka signe kɛ si le volume est bon voilà donc je pense que le volume est bon maintenant o kuma an b'a ɲini aw fɛ video aw ka partage kosɛbɛ fɛn min ye armée ye communiqué kɛ Kidali kun kan o la an bɛ armée ka communiqué kalan ni armée ka communiqué banna an bɛ sɔrɔ ka don détail misɛnnin caman kɔnɔ ka di aw ma ou bien an b'a daminɛ détail la ka sɔrɔ ka na communiqué kɔnɔ a bɛ dépend ni min ka nɔgɔ an b'a kɛ ten ni min ka bɛn min bɛ bɛn aw ma an b'a kɛ ten d'accord an b'a daminɛ détail la an bɛ sɔrɔ k'a kuncɛ ni armée ka communiqué maliyɛn i b'a dɔn depuis kunun an y'a fɔ aw ye k'a fɔ ko o don na fɛn min armée ye o ye communiqué kɛ k'a fɔ k'u ye opération stratégique daminɛ Kidali kɔnɔna la o opération stratégique kun ye jumɛn o ye ka ayiwa marifaw fara ɲɔgɔn kan ka blindés fara ɲɔgɔn kan avion ni drone fara ɲɔgɔn kan ani cɛdenw fara ɲɔgɔn kan u ka wuli ka tagama k'u ɲɛsin Kidali ma position fɔlɔ min tun bɛ ANEFIS aw bɛɛ y'o ye an y'o fɔ aw ye k'a fɔ ko fɛn min renfort olu taara ka taga fara u kan marifakisɛ caman taara marifa kura caman taara terrain kan o kɛra sababu ye an ka mɔgɔw wulila ils sont an ka mɔgɔw ɲɛma jɔn ni jɔn de bɛ yen Kidali jɔn ni jɔn de tun bɛ yen an ka mɔgɔ ni jɔn ni jɔn de kɛlɛla bi n bɛn'o force détail aw ye o la a ka sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko an ka mɔgɔ ye victoire ba min kɛ a bɛ sɔrɔ ka victoire ka nafa dɔn ka importance dɔn Kidali bi fɛn min ye terroriste ye u tun kɛlen don ka t'u ka yirido fɔlɔ da fo Kidali ɲɛfɛ ni kilomɛtiri caman ye donc u bolo u bɛ armée kunbɛn walasa armée kana se ka se Kidali ka se Minianba ma ka Minianba kunkolo tigɛ u y'o yirido fɔlɔ min da o yirido fɔlɔ composé len kun ni jumɛn ni jumɛn o yirido fɔlɔ composé len kun don AQMI kun b'a la GSIM kun b'a la bref terroristes olu kun bɛ yirido fɔlɔ la jɔn wɛrɛ fana kun bɛ yen ka fara terroristes kan tuguni o ye narcotrafiquants ye minnu ka baara ye dɔrɔgu feere olu fana kun sen bɛ kɛlɛ la o fana kɔfɛ jɔn wɛrɛ kun sen bɛ kɛlɛ la tuguni o ye minnu bɛ trafic suguya bɛɛ lajɛlen kɛ olu fana kun sen bɛ kɛlɛ la ani SEMA élément damadɔni parce que SEMA kɔni olu banna ka ban ani SEMA élément damadɔni et surtout ani mercenaires minnu an y'o fɔ aw ye k'a fɔ k'a mɛnna k'olu bɛɛ ye mercenaires minnu bɔra Sudan Boko Haram minnu bɔra Nigeria Shebab minnu bɔra Somali olu bɛɛ nana fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko ka taga yiridoba kɛ donc sisan aw y'a faamu k'a fɔ ko armée malienne bɛ ka jɔn ni jɔn de kɛlɛ sisan armée malienne bi kɛlɛ kɔnɔna na trafiquant de drogue b'a la Shebab b'a la Boko Haram b'a la Mali yɛrɛ terroristes b'a la
CSP SEMA u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn ninnu de taara k'u bɛ sira da armée ɲɛ bi parce que armée wulila k'a kunda Kidali kan donc a y'a faamu sisan nɔ k'a fɔ ko force min bɛ yen armée yɛrɛ taara cogo di armée jiginn'o kan cogo di armée y'u gosi cogo di o la an bɛ don communiqué kɔnɔ n'an donna communiqué kɔnɔ armée ye gosili kɛ cogo min na a bɛna faamu armée taara ni force min a taara ni stratégie min a bɛn'o fana faamu o fana tɛmɛlen kɔfɛ o la an bɛ sɔrɔ ka don détail la sa ka détail misɛnmanin dɔw di aw ma au fur et à mesure vidéo a y'a partager ka taa vidéo a y'a partager a ye vidéo partager a ye vidéo partager voilà communiqué bɛ yan a ye vidéo partager communiqué bɛ yan n'an ye communiqué kalan o la a bɛna faamu armée jiginn'u kan cogo min na ni sankisɛ les femmes dans leur mouvement stratégique vers Kidal dans le but de la sauvegarde de l'intégrité territoriale et de l'éradication des groupes armés terroristes ont brisé ce samedi 11 novembre 2023 près de Kidal la ligne défensive dressée par les groupes armés terroristes. Ko fɛn min an ka fintigilakaw ye Mali sɔrɔsiw olu kɛlen don ka wulikajɔ stratégique min daminɛ olu kɛlen don ka wulikajɔ fɛɛrɛ kɛlen don ka fɛɛrɛ min kura min tigɛ walasa fɛn min ye Kidali yɛrɛ ye ani Mali fan bɛɛ lajɛlen an ka dugukolo a tigiya bɛ kɛ an ta ye cogo min na ani terroriste groupe fɛn o fɛn bɛ yen nɔ k'a bɛɛ lajɛlen silatunu ka bɔ Mali la o wulikajɔ o fɛɛrɛ min tigɛra k'o kɛra sababuya bi sibiri fɛn min ye terroriste ye u kun kɛlen don ka fara ɲɔgɔn kan ba kɛ k'u bɛ taga Mali armée kunbɛ yɔrɔ dɔ la walasa Mali armée kana se ka tɛmɛ ka don Kidali ko fɛn min ye Mali armée ye k'u y'o kuru tigɛ terroriste kun faralen don ɲɔgɔn min kan donc u sera ka tɛmɛ o yɔrɔ kan kɔrɔ jumɛn u ye terroriste bunte k'u gosi ka tɛmɛ o yɔrɔ kan n'olu tɛmɛna u bɛ tɛmɛ terroriste su kan u bɛ boli terroriste bɛ boli de par les groupes armés des actions combinées aéro-terrestres ont permis de mettre en débandade les groupes armés terroristes. Ko ni wulikajɔ min kɛra sisan ko a kɛra cogo di armée ko a y'a kɛ cogo di ko sanfɛmɔgɔw b'a la dugumamɔgɔw b'a la kɛlɛ fan dɔ kɛra sanfɛ kɛlɛ fan dɔ kɛra dugumana fɛ o kɔrɔ ye jumɛn avion ye baara kɛ drone ye baara kɛ o tɛmɛlen kɔfɛ jumɛn ye baara kɛ blindé minnu bɛ duguma chari minnu bɛ duguma dusɛtitigi minnu bɛ duguma kalasitigi minnu bɛ duguma olu fana ye baara kɛ donc bi kɛlɛ kɔnɔna la an ka duguma cɛdenw olu bɛ taga dugumana fɛ avion bɛ gosili kɛ sanfɛla fɛ des actions combinées aéro-terrestres ont permis de mettre en débandade les groupes armés terroristes ko fɛn min an ka fintigilakaw ka nin wulikajɔ in dugumamɔgɔw ni sanfɛmɔgɔw olu ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna na o kɛlɛ gɛlɛya kɔnɔna na o kɛra sababu ye ko fɛn min ye terroriste ye k'o ye boli fisaya ni tagama ye fɛn min ye terroriste ye olu ye kule fisaya ni yɛlɛ fɛn min ye terroriste ye olu ye marifa fili fisaya ni marifa ci. La progression des femmes sur la localité de Kidal a repris et sera menée à bien. Ko t'a bannen dɛ ko fɛn min an ka fintigilakaw ɲɛsin Kidali min ma ko a baara daminɛna dɛ wa u bɛ taa don Kidali i n'a fɔ kan ka taa don cogo min na a ɲɛ 40 ma. Soyez rassurés que chaque étape de cette opération est soigneusement planifiée pour minimiser les risques pour la population civile. La sécurité et le bien-être de nos citoyens sont notre priorité absolue. Ko bɛɛ k'i hakili sigi ko fintigilakaw n'o ye faama n'o y'an ka armée k'u bɛna wuli don o don u ka don o don wulili u sen ta o ta k'a da kɛlɛ o kɛlɛ n'u bɛna na kɛ opération n'u bɛna labɛn ko a opération bɛɛ lajɛlen a kɛlɛ bɛɛ lajɛlen a wulikajɔ bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ bɛ labɛn cogo la min b'a to marifa min bɛ ci mugu min bɛ ci bom min bɛ ci drone min bɛ utiliser albatros sukhoi blindé min bɛ utiliser ko a si kisɛ kana se civil ma wa a si kana kɛ sababu ye ka dankari civil dɔ la wa a si kana kɛ sababu ye ka tiɲɛni don civil dɔ donc ko opération ninnu bɛ labɛn nin labɛn cogo de la o la aw kan k'o faamu k'a fɔ ko opération min bɛ labɛn ta walasa fɛn kana civil sɔrɔ opération min bɛ labɛn ta walasa balle perdue kana civil sɔrɔ opération min bɛ labɛn ta walasa avion ka bombardement kana civil sɔrɔ o opération min labɛn ni hakilisigi ni basigi ye wa o tɛ girin-girin ka kɛ o tɛ fana girin-girin ka taga unis nous vaincrons
ko n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'an bɛ se an bɛ sebagaya sɔrɔ armée ni communiqué kɛ bi su in na pour la première fois nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye depuis armée sen donna Kidali région kɔnɔna la fɛn min ye terroriste u ye communication sugu min kɛ su in na nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye k'a ye u b'u ka défaite de kofɔ u ka communiqué o communiqué n'u m'a fɔ k'an ye armée gɛn u b'a fɔ k'an ye nin mobili hakɛ minɛ k'an ye nin mɔgɔ hakɛ minɛ ou bien an y'a kɛ tan an y'a bɔ tan u m'o communiqué sugu kɛ bi dɛ u m'o communiqué sugu kɛ bi u m'o communiqué sugu kɛ bi yanni n ka don kɛlɛ yɛrɛ détail kɔnɔ halisa communiqué sugu jumɛn bɛ sɛnɛ ka ɲɛsin armée ma communiqué sugu jumɛn bɛ sɛnɛ ka ɲɛsin kɛlɛ ma o de la i b'a dɔn ko force min bɛ kɛlɛ kɔfɛ o de la i b'a dɔn k'a fɔ ko an ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na ko an bɛ ka tasuma da puissance extérieure dɔ tɛgɛ à travers cette bataille de Kidal a b'u ka journaliw lamɛn a b'u ka telew lamɛn a b'u ka radio lamɛn a b'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen lamɛn u bɛ mun fɔ u ka telew n'u ka radio la u b'a sɛbɛn de ko Kidal nɔfɛ ko Mali sɔrɔdasiw ni Irisiw bɛ ka nale Irisiw u b'olu kɛ mercenaires ye ko Mali sɔrɔdasiw ni Irisiw ɲɛma ko jɔn de bɛ yen ko CSP jamais imaginez u b'a dabɔ a kama ka Irisiw lagosi k'olu kɛ mercenaires ye mais u ti sɔn ka mentionner fiyewu rebelles ka terroristes fɔ ka fara rebelles kan o la i b'u ka parti pris faamu direct i b'a dɔn directement ko laɲini ye min ye i b'a dɔn directement u bɛ ka mɔgɔ min dɛmɛ u bɛ ka kan min dɛmɛ wa fana i b'a dɔn directement k'a fɔ ko wa laɲini ye kan min ka sebagaya sɔrɔ o kɔnɔna na bi an bɛna don opération kɔnɔna la an ka mɔgɔ kelen ka Sukoyiw ni Albatrosiw ni TBDw ni fɛnw bɛɛ labɛn cɛdenw kelen ka nalen dugumana fɛ k'u labɛn fɛn min ye n ye terroriste ka groupe min fɔ aw ye u siranna u taara dingɛw tigɛ sira la ka taga mine caman da sira la min b'a to ni armée bɛ nale n'an donna champ de mine kɔnɔna la n'o minnu commencera ka exploser o la u bɛ sɔrɔ ka embuscade kɛ u bɛ sɔrɔ ka assaut ni fɛnw lancer o la o b'a sɔrɔ olu dogolen don tranchées kɔnɔna la tranchées u bɛ dingɛ min tigɛ ka don o b'a sɔrɔ olu dogolen b'o kɔnɔna la sauf que u ɲinɛna u bɛ mine don waati min na an ka drones ɲɛ b'u la u bɛ tu dogo tranchées yɔrɔ minnu kɔnɔna la an ka sɔrɔdasiw ɲɛ b'o la donc baara fɔlɔ jumɛn bɛ kɛ sisan pour que ka ligne briser o ye jumɛn ye o ye bombardement o bombardement o bɛ daminɛ jɔn na o ye minnu bɛ tranchées kɔnɔna la parce que minnu bɛ tranchées kɔnɔna la olu nakun ye walasa ni mine ye mɔgɔ minnu minɛ olu bɛ tiri k'o kan o la drones wulila k'u to sanfɛla fɛ fɛn fɛn tun bɛ tranchées kɔnɔna la u y'olu kɛ kuncɛsu ani dafarasu ye u y'olu bɔ a la rideau fɔlɔ o brisera o rideau fɔlɔ brisé o kɛra sababu ye olu minnu tun ɲɛfɛla la kɛlɛ tiɲɛna olu bolo ni kɛlɛ tiɲɛna olu bɛ mun kɛ u bɛ segin ka n'u kɔ kan de u commencera ka segin ka n'u kɔ kan armée avancera u commencera ka segin ka n'u kɔ kan armée avancera fo ka taga se point laban min bɛ yen n tɛna dugu tɔgɔ fɔ n tɛna point tɔgɔ fɔ point laban min bɛ yen ni o kun y'u ka c'est comme si Kidali da laban da min tun bɛ yen u bɛɛ kun kɛlen don ka t'u tinti da min kan k'o da in ti yɛlɛ armée ka don Kidali la o da laban in armée taar'o sɔrɔ yen fana k'u gosi bi yen de duguma kɛlɛ a gɛlɛyara kosɛbɛ avion ye gosiliw ni fɛnw kɛ yen nɔ duguma kɛlɛ an ka cɛdenw fɛn min ye force spéciale an ka commando minnu bɛ kɛlɛ kɔnɔna la olu fana sɔrɔla ka don kɛlɛ kɔnɔ yen ka don jugu cɛ la ka u pousser o la arme lourde minnu b'u bolo sanfɛmɔgɔw olu b'o neutraliser an bɛ taga se 16h 17h 18h ma yɔrɔ o yɔrɔ terroriste ye bolo fɛ ka tagama ye an bɛ taa se 16h 17h 18h ma yɔrɔ o yɔrɔ terroriste y'a bila ka b'u bolo u bolila k'u kun da Kidali kan drone tugura ka b'u gosi u k'u kun da Kidali kan nin waati na n bɛ ka kuma aw fɛ rideau u y'a bila o position u y'a bila u segin ka na u bɛ yɔrɔ min na sisan u bolila ka taga don Kidali yɛrɛ du kɔnɔna la o kuma armée ye i nɛmɛ fɔlɔ k'u lajɛ u bɛna t'u dogo yɔrɔ min na
iridon fɔlɔ o kɔni o brisera dogo yɔrɔ o brisera c'est comme si ni aw bi fɔlɔfɔlɔ kɛlɛ ninnu fɛn ninnu togo dɔn a b'a mɛn k'a fɔ ko n'a taara kɛlɛkɛyɔrɔ la sisan u bi dingɛw sigi u bɛ tataw ni fɛnw sigi n'o position binna dɔrɔn o ye kɛlɛ tiɲɛnen dugu bolo parce que olu de bɛ kɛ ka tɔ bɛɛ lajɛlen defa ni kɛlɛ kɔni tiɲɛna o ye kɛlɛ tiɲɛnen tɔ bolo donc kɛlɛ de tiɲɛna yen bi o kɛlɛ tiɲɛnen bi u sɔrɔla ka kɔtɔrɔma don sa ka boli ka don dugu kɔnɔna la o tuma kɛlɛ a fanba a tɔ laban a tɔni ayi bon komi terroriste bɛ k'an lajɛ an t'o yɔrɔnin fɔ a la an ka mɔgɔw y'u digi bolila ka don Kidali kɔnɔna la an ka élément sɔrɔla ka ɲɔgɔmɛ damadɔni faga u ye ɲɔgɔmɛ damadɔni faga o ɲɔgɔmɛ sogo u y'o dun Sadio ko ko ɲɔgɔmɛ a kunkolo ko k'a bila ka na Bamakɔ fɛn min ye Boyi ale taara o ɲɔgɔmɛ kunkolo nɔfɛ Sadio bɛ daraka dun la sini n'a y'o kɛ daraka ye o la o y'a sɔrɔ cɛdenw ye nettoyage tɔ kɛ cɛdenw ye baara tɔ ban o b'a sɔrɔ ko nɔgɔyara ka ban o b'a sɔrɔ kɛlɛ nɔgɔyara n bɛ ka kuma aw fɛ waati min na sisan sebagaya bɛ armée bolo n bɛ ka kuma aw fɛ waati min na sisan Kidali fan bɛɛ contrôle bɛ armée bolo a tɔ tora jumɛn ɲama minnu bolila ka bɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la bi ka boli ka t'u dugu kɔnɔ a tɔ tora olu délogé de sisan n bɛ fɛ ka spécial big up spécial félicitation spécial reconnaissance malien bɛɛ kan ka jɛ k'o kɛ Chodi ye bi Chodi Aga terikɛ don a ye kɛlɛ kɛ parce que a ye opération dɔ kɛ bi a fisara an b'a fo kosɛbɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka kunnafoni di an b'a bɛɛ lajɛlen ma et actuellement cɛdenw bɛ ka Kidali lamunumunu u bɛ ɲɔgɔmɛ sogo kan fɔlɔ n'u tilala ɲɔgɔmɛ sogo la waati min na a ti nɔgɔya k'a fɔ a ti nɔgɔya donc nin ye Kidali kibaruya laban ye ka di aw ma Cherif Tiyami Hayidara kabako furatigi tension diabète furudimi impuissance sexuelle bana wɛrɛ mana kɛ aw la a ye nin numéro wele 70 08 04 08 a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min a ka bana fura ye a bɛ o sɔrɔ kuma n b'a fɔ a k'an bɛn sini information wɛrɛ kɛnɛ kan salamu aleykum